Bawo ani an filɛbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye ntɛnɛn ye juillet kalo ale tile 22 o ye bi ye juillet kalo min ni ale fana bɛ k'i sɛnsɛn ka taa ban yɔrɔ wulada in na an ka kumaw faama bɛna tali kɛ mun na dakuruba la o ye dugujukɔrɔ mugu dɔ ale pɛrɛnna sangafo dɔ sen janaja dɔ senfɛ maa 20 kɔ o de nin tora o la waleya in kɛra bankasikaw olu fɛ yen Mali wolomasiri tabaw olu ye sigiyɔrɔ kura sɔrɔ u yɛrɛ ye Inafarak kilomɛtiri 122 ka taa Tesalit ale ni Keɲeka cɛ Keɲeka ni Worodugu cɛ Kidal marabolo kɔnɔna na o waleya mun kɛra sa o kɛra cogo min an n'an da don o la ko o ɲɛfɔ aw ye AES douanelakaw olu fana bɛ lajɛ la nin waati in na ɲamekaw fɛ yen n'o ye Niger faaba ye inspecteur général de douane Amadou Konate Mali délégation ɲɛmaaya bɛ ale bolo farafina ale ni diɲɛ an fanfɛ bolo douane olu ka ɲɛmaa danga ye ale bi ko in kɛnɛ kan ye Tumbutukaw bɛ ka u labɛn biennale n'ale bɛ kɛ maa min fɛ yen a masiri n'a bɛ fɔ o ma ko mascotte o de bɛ taa i ka dugu la mascotte kan ka taama de sisan sa ka bɔ Moti k'i kunda Tumbutu kan san wɛrɛ Tumbutukaw olu kan ka biennale kunbɛn n'o ye Mali denmisɛnninw ka ɲɔgɔn lajɛ ye o baaraw bɛna kɛ cogo min baara mun n'o kɛra ni Andogoli ka taa fara Bakun Kante kan ani Mahmud Arbi n'u olu y'o kɛ yan an n'an da don la k'o ɲɛfɔ aw ye kɔkan kibaruya la sa jɔn de bɛna bila Joe Biden nɔ na a sɛkili sabasiri dabɔra lamɛrikɛnw fɛ yen den fitinin fila n'o ye filaninw ye Australikaw fɛ yen olu kɔni kelen fatura sabula u tun bɛ naaninan min kɔnɔ o dafirila ka taa bi terrain ale boli sira la fitinin kelen kɔni bɛ o sira ka kisi nka a tɔ kelen dɔ sabula fila bɛ tun ye muso ye u n'u fa kɔni o ni tora waleya in senfɛ kɔkan kibaruw la hali bi Togo kunkanɲɛ bɔra u fɛ yen u ka sɔrɔdasi dɔw olu tora a ko senfɛ Faransikaw fɛ yen halisa wulikajɔw bɛ sen na Jeux olympiques fana labɛnw olu bɛ sen na balontannaw dɔrɔn tɛna taa Mali tɔgɔ la han senfa piripiri maaw bɛ a la Alu Bouakar Diallo ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Wasolor ale ye bataki ci an ma a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin Tumani ma Tumani fana ka janaja kɛnɛ min kɛra o kan sa o kun filanan an na o da aw tulo kan sini kun sabanan an na o fana da maaw tulo kan nin ye an donkan ye wulada in na Amara Nu Keyita ale ni Keba Diallo olu ka yamaruya kɔnɔna na k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn aw minnu kɛlen don k'aw ka danaya da an ka Mali kɔnɔ ani a kɔ kan Bankas Dɔngɔnɔdugu kɔnɔna na ye maa 20 ɲɔgɔnna o de nin tora bingali dɔ senfɛ bingali min o fana kɛra sa maa caman joginna ko senfɛ waleya in kɔni kɛra Dembo Dimbal kari tɛmɛnen nin kalo in tile 21 kunungo maaw kɔni tun bɛ janaja dɔ de kɛnɛ kan o janaja in kɛnɛ kan sa Lazara waati min ye dugujukɔrɔ mugu dɔ kɔni ye o de pɛrɛnna dugujukɔrɔ mugu min n'o o pɛrɛnna sa o de kɔni kɛra maa caman sata ye maa minnu tun bɛ yen n'olu kun nana sa olu caman dɔw joginna nka maa 20 ɲɔgɔnna kɔni o ni tora waleya cɛjugu ye ale senfɛ dɔw y'a yira fana k'a fɔ ko min ye waleya in ye ko a kɛra ko sabula min ye duguden ninnu ye u bannen don bamaci wale ɲugawale kabaw k'u tɛgɛ nɔ bila olu ka sɛbɛn na u ma da waleya cɛjugu in dɔrɔn ma dɛ balo ale ni bagan minnu bɛ yen u y'olu fana ta ka taa ni olu ye dugudenw y'a yira k'a fɔ sa ko kabini juma olu kun sɔmina maa 2 la maa 2 min ni olu yɛrɛ kun ye o ye k'a la o dɔngala kari k'a dɔn k'a fɔ ko olu na kɛ bamaci wale ninnu ye
wa yani o fana cɛ jumadon kalo tile 29 maa 2 fana kun fatura denkɛ sagukaw olu fɛ jalasagu mara la nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ sa min ye dugudenw ye olu kɔni y'a yira sa k'u b'a ɲini an ka wolo masiri tabaw fɛ u ka wuli ka jɔ kɛ yaasa basigi ni lafiya bɛna dɔngɔnɔduguw kɔnɔna na cogo min dɔngɔnɔw caman y'a yira k'a fɔ ko waliya min filɛ senna nin ye olu yɛrɛ bɛ ka sigana don ko caman na sabula ni maa minnu bilara k'olu k'i lakana n'i tɛ olu ye i sagona ko la a b'i siran u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu kun tigɛlen don salon ni salon na sini ni maaw sera ka samiya timɛ u k'o ɲɔgɔnna sigi sen kan yaasa min ye basigi ni lafiya dugudenw bɛ k'a ɲini cogo min dɔngɔnɔ dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o bɛ se ka kimɛ cogo min n'an bɔra olu fɛ yen an b'an kunda Gao kan Gao min ye yen fana ye jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔw kɔni taara bin duguncinin dɔ kan n'o ye Masarakati ye Masarakati ale bɛ Tilemisi commune kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ sa ko Bamanji wale n'u ka wale kaba ninnu kɔni ye baganw de cɛ ka taa n'u ye dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko bagan minnu kɔni cɛra o kɔni bɛɛ lajɛlen u bɔra n'o ye Gunzere ye commune kɔnɔna na Sadu Koyira ale ni Tisoro Lumbu ko olu ka baganw don maa minnu yɛrɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen jalatigɛ sa olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye waleya in ye a bɛ kɛ tuma min o y'a sɔrɔ san finnen don maa caman bɛ k'i ka minɛnw cɛ k'i yɛrɛ ɲini tuma min nin bandi ninnu de filɛ nin ye ka n'u kunda maaw ka bagan marayɔrɔ kan bagan marayɔrɔ min sa n'u kɔni nana ye sa ka a kow bɛɛ lajɛlen salo k'u kunda n'a y'a ka yɔrɔ la sa maa si t'a dɔn u taara yɔrɔ min na nin waati in na Bamakɔ kɔnɔna yan an bɛ taa kiiriso la Abdelkader Mayiga ko ale y'a yɛrɛ sɔrɔ han min ye cour d'appel ye k'a tun ye laɲini kɛ k'a yira k'a fɔ ko kiiri min tigɛra cybercriminalité la n'o y'ale bila kaso la san 1 k'a ma jɛn n'o ye fiyewu u y'a yira sa ko kiiri in kurakurayalen min ye Abdelkader Mayiga ye tribunal n'o ye cour d'appel ye olu y'a yira k'a fɔ k'a kan ka nominali de kɛ sigana ka da ka nominali la n'o ye kalo 4 a k'o kɛ kaso la a datugulen min ye a tɔ ye o juru na don a la ko Abdelkader dun filɛ nin ye a minɛna mars kalo tile 8 o ni bi cɛ ko o kalo 4 o dafara pewu o de la bisa min ye Abdelkader Mayiga ye ale kɔni labilara a ka taa ka so nka keba a y'a sɛbɛn k'a bila nin ye ko dɔ ɲɛbila ye a y'a sɛbɛn k'a bila ko dɔ ɲɛbila don aw ti ko caman faamu komi anw b'a faamu anw ye nalomaw ye Inarafakan ale ye dugu ye dugu min maa caman minnu bɛ taa Kidal olu b'a dɔn n'i sera yen i hakilila de bɛ tigɛ sa k'e kɔni sera Alizeri sabula i b'i da ye ka suna k'i lafiya fɛn fɛn ka di ye sa i b'o bɛɛ lajɛlen kɛ sa yanni mɔbiliw kana ka na aw ta ka taa n'aw ye Alizeri dugu min don an ka sɔrɔdasiw bɛ nin dugu in dɔn dɛ u bɛ dugu in dɔn yɛrɛ dugu in ko yɛrɛ kama parce que ale bɛ komi terroriste ka passeport tayɔrɔ k'u kunna Alizeri dugu kan n'i nana yen de instruction bɛ d'i ma i kan k'a kɛ tan i kan k'a bɔ tan wa n'i ye maa yeleke fana ye i bɛ jɔ yen de c'est-à-dire yen kɔni ye yen ye u ka aéroport de ye o voilà aéroport de don wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye baro kɛlɛtigi ye k'a b'a da maliyɛn cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen tulo kan ko bi ntɛnɛn in min ye an ka wolomasiri tabaw ye dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Inafarak k'u ye yen don u ka u sagoya la k'a minɛ ka tila ka u sigi a kɔnɔna na kilomɛtiri 122 o de bɛ ani Tesali cɛ ka taa kɔrɔ ni Kɛɲɛka fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko yɔrɔ in kɔni bɛ Kidal ale marabolo kɔnɔna na ko ni hakililajigi bɛ kɛ Inafarak ko ale ye yɔrɔ ye jago yiriwalen don yɔrɔ min taa ni ka segin barika ka bon yɔrɔ min bandiya ni bandi kulon senkɔrɔ dɔnka yɔrɔ belebeleba de don ko wa ko yɔrɔ min don k'a nafa ka bon kosɛbɛ an ka jamana dugukolo sanfɛla la ko u kɔni taara ye sa maaw n'u bolominɛw k'olu lakana ni baara kɛ wolomasiri taba minnu bɛ yen unité spéciale direct don keba kuma t'olu ni maa cɛ tulogerew don ti maa lamɛn
instruction dɔrɔn de b'olu ni mɔgɔ olu ka communication n'olu ye kuma na dɔrɔn o kɔrɔ instruction de bɛ ka f'u ye k'olu de bɛ yɔrɔ in na ye u bɛ munumunu salo la dugu in n'a lamini bɛɛ lajɛlen na k'a lasago k'a minɛ kabini dɔgɔkun tɛmɛnen nka k'a sinsin k'aw bolo d'a kan k'o kɛra bi ye ko wa ko min ye dugu in kɔnɔna na ye fana bingaliw ni i bɛ ko kuntan sugu bɛɛ bɛɛ tun bɛ kɛ yen wa yaasa dugu in kun ka se ka to bamanciwale mɔgɔw ka hukumu kɔnɔna na u kun kɛlen de don ka bɛn dɔ de kɛ bɛn min n'o tun bɛ don mɔbili minnu bɛ bɔ Algérie ka na olu ni terroristes c'est comme i bɛ tɛmɛ yen diyagoya de la quoi pour i ka don Mali kɔnɔ wa n'i bɛ bɔ Mali kɔnɔ fana i bɛ tɛmɛ yen diyagoya la donc groupe armé bɛnkan de tun bɛ u ni transporteurs cɛ u bɛ musaka sara olu ye donc armée nana sa ka na o de ban ka yɔrɔ minɛ armée ka nin tagali Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ ko nin ye koba ye ko min ni a bɛna na sinsin i n'a fɔ Mali yɔrɔ tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sinsin cogo min ko wa fana ko k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko min ye Wolomasiri Tabaw ye ko nin baara ɲɔgɔnna caman de b'u bolo maaw n'u bolominɛw lakanali la jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ baro kɛlɛtigi nin ye ale ka sɛbɛn ye min bilara DIRPA maaw fɛ ka na di an ma i n'a fɔra k'i yɛrɛ keba n yɛrɛ zole da ye 2012 kɔni o y'a sɔrɔ a ma daminɛ n'i bɛ yaala i bɛ fɛn caman ye yen kɔni balo min bɛ a t'ale Kidali business dugu de don taɲini yɔrɔ de don taɲini ni kɔ ka kɛnɛ i bɛ pali-pali i bɛ dɔ sɔrɔ wala yen kɔni n'i bɛ yen i bɛ Algérie de parce que ale ka surun dugu min bɛ Algérie n'u b'a fɔ ma ko Borj Baji Mokhtar Algérie kaw fɛ yen kilomɛtiri 30 de b'a n'o cɛ aw nana sɔrɔ ko tiɲɛna ne kun b'aw jaso de quoi ka taa n'a ka nin dɔw kun ɲɛ a k'a dɔn min bɛ jamana in na k'i sigi a cɛ ko n ye journaliste ye ten a cɛ man ɲi quoi fo k'aw ka jamana in dɔn de bon an ye nin dɔw kuru tigɛ ka tila ka segin avion na parce que n'i taara Algérie kɔni i bɛ continuer ka taa Alger de sa i bɛ Tamaracet ninnu bɛɛ ban ka sɔrɔ ka taa Alger de sa i tɛ segin ka na tuguni Kidali kɔnɔna na Mali douaniers ale ni AES douaniers olu bɛ lajɛ la jamana saba in kabini u y'u bolo di ɲɔgɔn ma septembre kalo san 2023 ka sɛbɛn kɛ o charte tɛmɛnen kɔfɛ sisan confédération u y'o denwuli kɛ Niger kaw fɛ yen o Niger kelen de kɔnɔna na bi AES ale douanelakaw kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen Mali douane ɲɛmaaba ni o ye vice président région des douanes du monde ye Afrique centrale yan Afrique de l'Ouest ni centrale n'o ye inspecteur général des douanes Amadou Konate ale ni an ka douaniers caman ba de taara yen sabula u kan ka taa baara min kɛ o ye ka Mali Burkina Niger k'olu ka kow bɛɛ lajɛlen kalanso ɲɔgɔn na parti PPVM n'o ye Ɲamɛ parti ye ale ɲɛmaa ye douanier de nin de y'ale ka baara yɛrɛ ye Mamadu Umaru Sidibe ale ka baara yɛrɛ ale ka nin kɛnɛ ye ale ka kɛnɛ yɛrɛ de ye donc u taalen no baara min na ale de bɛna na sisan douaniers bɛɛ lajɛlen ka données kɛ kelen k'a kɛ comme jamana kelen sisan k'a ɲɛsin maa tɔw ma u t'o baara de la Niger kiba dɔn tɛ wele donna dɛ waati dɔ la n ko Niger kun ko k'a ka minɛn dɔ tɛ don an fɛ hakili t'a la Bazoum tile la fo deliw ni fɛnw taara kɛ mais bi restriction ko kɛra minɛnw kan k'u tɛ bɔ Niger ka don anw fɛ yan fo Mali ye wulikajɔ de kɛ ka se k'a lajɛ ko ka dɔ bɔ la nka bi o douaniers ɲɛmɔgɔbaw olu de sigilen filɛ nin ye ko Mali ko cogo di kɛnɛ in ka ye min ye inspecteur général des douanes Amadou Konate a ye tɔw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn baara min filɛ nin n'u bɛna n'a kɛ nin ye ani Niger kaw y'u kunbɛn cogo min kabini pankuru jigi kɛnɛ ka fɔ ka taa se u ka dunanjigiso ma k'u b'o u fo o la Mali douaniers Niger taw Burkina taw ko depuis bi tɛ k'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo ko wa ko sisan kɔni ko daw bɛɛ yɛlɛlen don ɲɔgɔn ye
a bɛ fɔ min ma ko interconnexion des systèmes informatiques douaniers baro in sigi kunba o ye keba min ye maa mafalenw ye n y'a f'i ɲɛna cogo min anw ka douane ale ɲɛmaa b'a la cogo min min ye Niger douane ɲɛmaa n'o ye colonel Abu Obada Waki ye ale fana bɛ kan ka kɛ kɛnɛ in kan u y'a yira sa k'a fɔ ko colonel Asimi ye laɲini mun kɛ douane ko ta kunda ko u bɛna na t'o de sigi sen kan sabula AES ɲɛmaaya ale bɛ Mali de bolo nin waati in na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ hukumu mun kɔnɔna na fana u y'o dantigɛliw kɛ ɲɔgɔn ye sabula min ye baara yɛrɛ directeur généraux olu ni experts olu kan ka ɲɔgɔn ye n'olu ye ɲɔgɔn ye tuma min olu bɛ hakilinaba mun di ɲɔgɔn ma u bɛ sɔrɔ sa ka baara yɛrɛ k'o daminɛ nin kalo in tile 25 tile 24 na tile 25 yaasa ka hakilinabaw bɛɛ kɛ kelen ye douane ninnu sa k'a tɔgɔ de bɛna kɛ ko Union douanière de l'espace AES tɔgɔ in ka di dɛ Union douanière de l'espace AES yes ayiwa ko jagokɛlaw u ka ciden bɛ kɛnɛ kan ye procédure mun kan ka sigi sen kan k'a tɛ se ka f'u kɔ jamanadenw ka maa y'u ye commerçants u ka cidenw bɛ kɛnɛ kan ye maa mafalen minnu bɛ yen n'olu bɛ minanbataw kɛ u ka maaw bɛ kɛnɛ kan ye ani jamana minnu fana bɛ baara kɛ kosɛbɛ olu fana bɛ kɛnɛ kan ye diɲɛ douane yɛrɛ ɲɛmaa dankan sa anw fanfɛ bolo fɛ yan o ye maliyɛn o yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan ye n'o ye inspecteur général Amadu Konate Mali douane ɲɛmaa ani tɔw bɛɛ lajɛlen u kɔni ko sa ko baara in a n'u kan ka don min ye Niger premier ministre ale bɛ baara ninnu don nka bi ani sini o ye experts ni directeurs généraux olu ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ n'o banna tuma min na sa ɲɔgɔn ye belebeleba yɛrɛ harmonisation sɛbɛnw bɛ se ka don ɲɔgɔn na k'a fa seri cogo min na k'a ban pewu o ye kalo tile 24 n'a tile 25 ye Mali ale bɛ kɛnɛ kan ye Ablaye Diop ministre min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale ye Nations Unies maaw ka Amina Mohamed bisimila bi de Nations Unies n'o ye MINUSMA ye u sigiyɔrɔ kɔrɔ fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔ yan bi de a bɛɛ kan ka latɛmɛ Mali ma a nana ka na o fɔ a ko fana ko min ye MINUSMA ye k'o taara ye tiɲɛ ye ko nka ko an ka hakili to a la k'a fɔ ko olu bi yan ko Nations Unies bi a kan ka baara minnu kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ yiriwaliko ta nasira fɛ musow dɛmɛliko ta nasira fɛ k'u n'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ Job fana y'a fɔ a ye baara bɛ taabolo min na bi Mali ye AES de a taara k'anw kelen don an kɛra 3 ye k'u ka baara kɛ n'o fana ye u k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ninnu bɛ taga sira minnu fɛ olu fana dantigɛ a ye k'a yir'u la k'a fɔ olu yɛrɛ Mali yɛrɛ ye Nations Unies Mali yɛrɛ ye Nations Unies parce que an b'an ka cotisation sara halisa an b'a f'u ka taa an b'u gɛn nka min ti bɛn an fɛ an y'o fɔ o fana bɛnnen don Togo marifakan bɔra ye nka terroriste u le taara bi u kan keba dɔgɔkun tɛmɛnen Togo ministre min b'u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Robert Duse i b'a dɔn ale sɛnɛ ka caya kosɛbɛ ale de ko k'u bɛ ka baara kɛ yaasa sɛnsɛnfuga jamanaw olu ka sira sɔrɔ ka taa Lomé port la k'a sɔrɔ u ma degun sɔrɔ k'a bɛna a y'o fɔ a kan ka sigi ni attaque ye o wa a ma dan o ma koyi a ko ko olu yɛrɛ ni irisi bɛ baaraba de la lakanako ta nasira fɛ u ka jamana bɛ se ka bila cogo min na point na marifaw ni minɛn minnu kan ka ɲini u ye ani k'u ka pankuru jigi kɛnɛw la kɔlɔsi ani satellite ko technologie siraw la ko depuis cɛ nin fɔ k'a kun kan ka sigi n'a k'u bɛ attaque attaque kɛra e ko Togo sɔrɔdasi 12 ma to a la wa olu bɛ k'u senna suma ye o a y'a fɔ dɔrɔn a bɛ AES laban a bɛ lafiya sisan an ye min di Niger ni Burkina ma an bɛ t'o ɲɔgɔnna dɔ d'a ma a bɛ lafiya n di dɛgɛ min n tɛ bɔ dɛgɛwutula kɛrɛfɛ o kuma ka ca dɛ Centrafrique olu ka gouvernement o ye ɲangili ta ka ɲɛsin Portugal jamanaden dɔ ma Portugal jamanaden ko o bɛ olu fɛ yen o bɛ kibaruyaw ɲini k'a di jamanabaw ma olu ka baaraw kɛcogo kan ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko États-Unis kaw min ye Martin Joseph Figuera ye ko espion do wa min ka jamana y'a yira fana k'a fɔ k'u n'a nɔ minɛ irisikaw olu ka pankuru k'u ye a dɔw bila ka taga dimanche tɛmɛnen sanfɛ tuguni
bombardier minnu bɛ yen sa n'o o ye amerikɛnw ka fanfɛlaw ye ka taa olu bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko kuma na ko irisi b'a fɛ ka mun kɛ tuguni waleya in kɔni a bɛ ka lakali maaw fɛ cogo min pankuru ninnu a na kɛ u ye sanna yɛlɛ kɛ ka tila ka segin ka na tuguni nka tilancɛ ko olu bɛ baara la u ni dancɛw la jamana minnu bɛ yen bi ni lamɛnnikɛnw kɛlen don ka t'u ka minɛnw bila olu fɛ yen bangladeshikaw ka sɔrɔdasiw olu fana y'a jira k'a fɔ sa k'u ka ekɔlidenw kɛlen don ka wulikajɔ boloda wulikajɔ min senfɛ sa polisilakaw ɲanginen don o kɔfɛ premier ministre kɔni ale tun kan ka taa dugu la a y'a ka dugutaa bɔ a ma pewu ka segin ka na ko sabula ko min ye nin waleya in ye k'o tɛ se ka ɲɛ kɛba ninnu ye silamɛ duguba de ye bangladesh u ka mɔgɔw tun bɛ minisuma na yan an kun bɛ yɛlɛ gawo ba kan ɲɔgɔn fɛ u sigiyɔrɔ kun bɛnnen don gawo direction de l'agriculture u kun ka siège bɛ yen de kawo israel kaw fɛ yen israel k'a ye gosili wɛrɛ kɛ tuguni dɛ gosili e ko k'o tɛ jaabili ye ka ɲɛsin yemɛnikaw ma wa yemɛnikaw ko olu wulilen don u nɔfɛ nin waati in na wa ko min ye israel ye k'a fana y'a ka drôles bila sa ka munumunu salo kɛ yemen dun fana o fana bɛ ka munumunu salo kɛ u ka jamana faaba sanfɛ n'o ye tel aviv ye kabini juma tɛmɛnen israel u kɔ bilara de u bɔgɔ fɛngɛra sinɔ kɔni soso kɔni bɛ taa korokara sɔgɔmada fo nka joliko tɛ san 81 États-Unis jamanakuntigi n'o ye Joe Biden ye ale ko k'a b'i sama ka bɔ kalata ko in na min ye farafina an fanfɛ bolo fɛ yan Alassane Dramane Ouattara ale bɛ san 82 la ko ale bɛ k'i labɛn ka naaninan ɲini ko yalama Joe Biden ye waleya min kɛ ko comme Alassane ninnu ko k'u ye démocrate patriote convaincu ye k'u kalikan y'o ye ko kuma k'a m'o ye wa ko fintogo ye kelen ye k'u manamana cogo tɛ kelen ye États-Unis bi u bɛ ka maa ɲini maa min bɛ se ka bila Joe Biden nɔ na républicain olu ka fan fɛ maa caman kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye Barack Obama furumuso ye ko n'o kɛra cɛbɔ ye k'o na se ka ɲɛ sɔrɔ k'o de bɛ se ka Trump baati nka o bɛɛ la min ye démocrates ye olu fana bɛ k'u labɛn sabula u ka cɛbɔ n'o ye Trump ye ale ye labɛn kɛ républicains olu fana bɛ wuli ka jɔ la tuguni sabula u kan ka maa ɲini nka Joe Biden ni maa min yɛrɛ tun bɛ lisi kan n'o ye Kamala Harris ye ko maa caman bɛ k'a fɔ k'o fana bɛ se ka k'a ye han n'aw ye muso kɛ ka cɛ remplacer a kuma dɔw ka bon an kɔni ka laadaw la a tɛ sen sɔrɔ dɛ ni yan n'o kɔni a tɛ sen sɔrɔ nka n t'u taabolo n t'u ka tabiyaw Australie kaw fɛ yen den min na ni berceau min kɔnɔ n'u b'a fɔ ma ko Lando filani fila ncinin olu de tun b'o kɔnɔ u n'u fa filɛ nin sa ka bɔ n'u ye wulada fɛ sa ko ale na taa wulada yaala filaninw fa nisɔndiyalen b'a kunun k'o kari fugulani cɛɲi b'a kun na fiɲɛni bɛ ka ci a bɛ ka denw naani k'u dɔ fo a nana t'o la sa a ɲinɛnkolobatɔ ale ɲinɛna ko ale bɛ yɔrɔ min k'o ye terɛnjigi sira ye terɛnjigi sira ye u kɛlen don ka fɛnni mun k'o la o ye ale bila pewu ka taa a dafiri k'a bɔ k'a bin a binnen min ye denw yɛrɛ bɛ fɛnni min kɔnɔ n'o ye berceau ye o taar'i yɛrɛ sɔrɔ terrain boliyɔrɔ arayi ale ni ɲɔgɔn cɛ o waleya in hukumu kɔnɔna na sa keba yangadi ye cɛkɔrɔba de kiribasalen filɛ nin ye ko f'a ka taa wotoronin ta sa k'a bɛ t'o bɔ cogo min na wotoronin ma se ka bɔ min ye gɛlɛya ye o nana don baara la a den kelen o kɔni binnen tora terrain arayiw ni ɲɔgɔn cɛ foyi ma kɛ o la nka cɛkɔrɔba yɛrɛ ale ni filanin tɔ kelen min sarila ka bɔ terrain y'olu bɛɛ lajɛlen tarabaso ɲɔgɔn fɛ olu fila kɔni fatura filanin tɔ kelen dɔ in foyi ma kɛ ale la nin waleya in kɛra Sydney kaw fɛ yen Australie faaba la min ye kunnafoni ye a sɔrɔla u yɛrɛ ka fɛn fɛ den in sa e ko a ba ni den fitinin k'olu dɔrɔn de bɛ yen bi min ye Australie maa ɲɛmaaw ye k'u na mago don olu la sa se ka olu ta cogo min mascotte biennale n'an seginna ka na so a yirala Moti biennale bando ko min ye biennale nata ye san 2025 k'o bɛ taa kɛ
tumutu ale ye diinɛ ni bato duguba ye an ka jamana kɔnɔ silamɛ diinɛ min ye mascoti ye a kan ka se utukalo nata tile 4 mascoti ni ale dir'i ma a bɛ bɔ dugu min ye biennale labɛn laban na a bɛ taama ka bɔ o de kɔnɔ ka sira minɛ yaasa maaw ka a ye kibaruya in kɔni dira alamisa tɛmɛnen an dogoli Gino fɛ n'ale an ka minisiri ye min bɛ seko ni dɔnko ani dunanjigisow kunna a ko ko min waleya min filɛ nin ye ko tumutu kan k'i labɛn tumutu kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa min ye biennale ye a kɛra moti ka kɛɲɛ cogo min tumutu jija a ka tɛmɛ o la min ye diinɛ duguba in ye n'o ye jamana kɔrɔnfɛya fa ye ale na kɛ jamana fɔlɔ dugu fɔlɔ ye an ka jamana kɔrɔnfɛ min bɛna na biennale ale bisimila tumutukaw yɛrɛ u kun bɛ kɛnɛ kan ye minisiri Andogoli ko k'a b'a ɲini sɔrɔ yakubabaw fɛ k'a ɲini jagokɛlaw fɛ min ye Tɔnbukutu cɛ n'a muso maa o maa bɛ yen k'i bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ Tɔnbukutu ka se ka dɛmɛ sɔrɔ nin ko in na k'u bɛɛ k'u bolo don Tɔnbukutu ma a ye Tɔnbukutu dugudenw n'o ye Andogoli ye k'u wele k'a f'u ɲɛna k'u k'u cɛsiri k'u jija yaasa min ye wuli ka jɔba in ye o bɛ se ka sen sɔrɔ cogo di Tɔnbukutu ka cɛ a muso denmisɛnnin ni maabakɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen k'u ka wuli ka jɔ kɛ yaasa biennale bɛ se ka ɲɛ cogo min na aw fɛ yen Tɔnbukutukaw yɛrɛ ye tɔn sigi ka b'a kɛba min ye maa minnu bɛ yen n'olu ye Tɔnbukutukaw ye n'u bɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ u y'o ɲɛmaaya di Mamudu Arbi ma Mamudu Arbi ale y'u ka ressortissants ka ɲɛmaaba ye n'o ye Tɔnbukutuka minnu bɛ yan a y'a jira k'a fɔ ko min ye biennale kɔni ye ko olu n'u kɔfa a la koyi ko se fɛn fɛn bɛ u ye u ka seko la u ka batoko la u ka diinɛko la k'u n'a bɛɛ lajɛlen kɛ sa yaasa ka se ka dunanw bisimila Tɔnbukutu cogo min na ka ɲɛ Tɔnbukutu biennale min filɛ nin ye kɛba k'a ni biennale tɔw tɛna kɛ kelen ye dɛ a lakana barika kan ka bonya k'a sababuya kɛ Tɔnbukutu yɛrɛ ye Tɔnbukutukaw yɛrɛ y'a jira fana k'a fɔ u na fɛɛrɛ ni dabali fɛn lajɛlen tigɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma gouverneur n'o ye Tɔnbukutu gouverneur Bakun Kante a ko k'a bɛ jamana ɲɛmaaw fo k'u ye danaya dali min kɛ olu kan ko n'Ala sɔnna a ma utukalo tile 4 mascoti bɛ olu dafalen sɔrɔ Tɔnbukutukaw olu fɛ yen an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko Tumani Jabate ala y'ale ka kalifa minɛ a la min ye Tumani ye kɛba ale dalen don nin waati in na Amdalayi Saledo la nka kɛnɛ kan yen maa caman de taara ka taa tasibila kɛ Tumani ye tasibila min ni o bɛ tali kɛ u hakilinaw dili la hakilina ninnu olu dikun ye mun ye k'a yira fure somɔgɔw la ko u n'u bɛɛ ye kelen u ka dusukasi hukumu kɔnɔna na an ye kun fɔlɔ la tɛmɛ sɔgɔmada in na min ye kun filanan ye o filɛ nin ye an ka jɛ ka o fana mɔgɔw olu fana lamɛn. An bɛ dugawu k'a ye kɛ ani silamɛ su bɛɛ n ko kiti min na Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ bɛ taa ɲɛ min ma Ala k'a nɔgɔya Ala k'an yiriw ɲɛ k'an da don kɔnɔ n'i ma ban nani ma i ti ban taali ma wa an bɛɛ bɛ taa kelen kelen bi turu bɛ tuma nin na a bɛ se ka kɛ ne ye sini i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ sinikɛnɛ wa an bɛ dugawu kɛ sa ani silamɛ fure bɛɛ ye ani artiste bɛɛ ye tuma ni ne n'a ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ ina la n bɛ se ka fɔ n to yan kɛ don ale kɛra ŋɔnifɔla ye ne kɛra dunufɔla ye ale ye musicien ne ye catiribɔla ye bon o fila bɛɛ ye kelen ye an bɛɛ bɛ falen an bɛɛ bɛ bala min kɔni bɛ ne da o dugawu ye a ka juguman kɔni ma se ne ma a ka juguman foyi foyi ma se ne ma Ala sagoya bonya b'a la. Merci beaucoup. N bɛ foli kɛ ka Ala fo ka seli kira kan kisi ni nɛɛma b'a ye k'an jatigiw fo k'an fa n'an baw fo ka presse mɔgɔw ka aw fo aw n'aw ka timinandiya la Solo Tunkara DJ Solo Tumani ɲɛ n baden ye n cousin don anw ye musomanden ye kita Tumani ɲɛ cɛmanden an y'o di a ɲɔgɔn bolo an ka tila ne bɛ guitare fɔ Tumani bɛ kɔrɔn fɛ an ye sumusigiw kɛ Bamakɔ yan an ka tila ka taa ɲɔgɔn bɛn Dabiya Baba sɔrɔ a fɛ yen ale ni Kanja ni Buba Sakɔ ne ni Fatala Jawara o ni Seku Bembe a Laginɛ o ni Jerimari Tunkara o ni Dugaw donc ne Tumani ka donna ban sera ne kan kɛ y'a kɛnɛ kan n bɛna Ala tɛ ko kelen da n ye n to guitare fɔw la ka tourner kɛ diɲɛ fan bɛɛ a laban denmisɛnninw bɛ wele ko DJ Solo Tumani y'o di an bolo a n'a denw Siriki ni Bala de bɛ ne ka musique caman dilan a bɛna ko tan n bɛna jɔnko siri Tumani il y a une semaine n bɔra yan
an ka jongo sirne ni fatik ni ache bajan akasira na ka nye ngini dumu no fe non pas 4 jours 5 jours tumane décidé donc ambe do ke ala ka ya fakai afa yango kidim na la ko noga ala e don dala don fana dama ambe do ke ala ka barka don akola sirigi na to gono oni tumane badembe oni sirigi utiru unan jatugu ambo fu ore do ala so ala ka ya fakai on cousin voilà merci voilà bon ni ko on bisu kun kan kilinen do parce que tumani tuye fe mogoy jamana ngono ay artiste chama de me ya famo mbarake ngondo amne ra voyage la jamana chama kan Europe jamana kono en Angleterre kono donc am se que ni faudront ni ala e fe men ke o kera ande do le kala ka yefsa mani ay bebe ni kono na ni talo sala lo na veta ante nasro ko sayabe mo to yake wale mo saman tuntata ne ala ke amam ne ala vraiment message me blanca de anga do ampe ke do kai ala ka yong sama katemi yanka yanti ala merci beaucoup merci vraiment ande ala fo ne ala mi ke woni kai an kuma jigiyani ni wakati nini mais baw de ida tumani baw di tumani munimali ala ka hinala ala ka yafakama ala ka faramagoto jonga tumani nyogonte tumani ni ne de adamina kanto de miseniala aka kora kunexine de ka sokono foka la se ale ka musufuru ne ka furu o mina majenge ala ka yafama anya farama ne badenge de sara na aikoto saya manju ko ne muntu ko fe tumani koto ambe ala dile ala ka koy ala ka barka ala ka hinana ala ka yafakama ala ka dawro sumana ayinu mamunun ke ala kula ala kira kula ya rabbi ala ko saradama jannatul firdaus kono ala ko ke mustafa kan ko so sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh folo kala fu kala barka da kanselango ti mamadou kisan ni mabayi ala mana mi go de kay surtout bien doma malima tumani Jabati il était un monument, une légende pour le Mali, pour l'Afrique. Parce que Dramia War, j'ai béba trophée Minimbi. Mali reconnaît Chamia Sorgofla en 2006 et en 2010. Et avec en collaboration avec Fé Alpha Gatouré, le Flatourouda. Et nous y avons la légende, nous y avons la lumière ou Dieu. Mais en à la défaut, Wati Konoko, à gestion de la drone boulot. Ala yake kuminale de ba kuno santi kan mo ni nonche no wati sira jabi wajibi bebulo donc omnu ateli nena ajerade parce que on be ginta vrai dan wati bina wacha ba go tumani jabate ma ba wole ko bir go tumani parce que ay du kulo di en génération na tumani du kulo min di animateur makka ka du kulo di animateur ma ne ay ma folom na artiste ndo kala tumani jabate nen mi rek machine ko fle masaya ala ganyina lo fa be chesu ay dukulu doma donc tumani kunga largesse yaka alamadea ndani kuntala donc jiebi ka fra famille jabatika ka fra mali artiste be ka suka ka fra makala ka suka ka doke alaka meka sraka boy alaka jigoronya et c'est tout bien amza ngotmani tara metmani do ba mulu anga agri tola no yisriki jabati parce que bi sriki be ki senda afasi no la am se ka fo dem sena be sriki la mais srigi na chuyi ma se ka tabarkala fo sote ba dinga nguluma dengara fayam se ngo srigi kuruyi donc ado ke tumani tara ka femento ala ka bedi srigi manyumai ala ka barga do akola ando do ne ke suron mali bora tuka na fene ni nanga ke srigi tumani mali force nindi malgré la crise nanga mabata na mabai joy mi a nimbe di fasoma donc aya nimbe di fasoma ni bi aina nyetana ma kloban sekana kloban makona makai o fane be ni galo nuga bula amet do di ke ni gali fe na takala la ka be nuga ne we
Oumar Marikoye, Oumar Tchafi Mariko, Voix du Mali directeur. Nala Sonama Sini, Ana troisième partie fana joué. Kakeni Tumani Aleka Fatuli, Alou Bouakar Diallo Wasoulor. Akoko abeta siblake ka nyesi Tumanima. Ko amebo ala de yora me sego ala kele nema. Ko aya me ka foko abalmake asinji ani dinyo no oye Tumani ko ala ka kalfamna ala juma temene. Ko mi ye Tumani ye ko Mali mizigi wane do to mi dien fana konna na ko wane do te ko wa ko kora ko ka foka sefa dana ko ye Tumani ye. Tumani jabate ko akumakan koni ko ni yo dale ko ale terike ana guno fo nyogon ko sabula ko fondation Maliba ale o min sigi senga ko ani Tumani baraka nyogon fe kabe ayira ka demayala ani Mali artistu bela jirena sa ko ala ka hine Tumani na ala ka darosma kala ka ayira nya kan ta do ngono minye furenye ko abora yoromna ko abega ta yoromna ka ambela jide hona be segi ka ta yoro kele ni la o ala kele mai Alou Bouakar Diallo président fondation Maliba président d'honneur de ADP Maliba aye bataki nchi ama farkolo nyina jeta nasra la sa Jeux olympiques ko boxu kala o fana be amulu akene kai semba pribiri ma o fana ba amulu akene kai ani noni ngani mbela ma o nya jolo no mina o ye farkolo nyina jai egli munumbe uga balontan folo o joué kalo tile mugan ani nani Mali ni Israël de be ñogon soro ko ka nga bo super sport la Eurosport ale ni TV5 Monde no be mamunu mbolo ko ulube sega TV5 Afrique ko ulube sega wi Mali ka match flana ko obeta kalo tile mugan ani wolonvla obeta nege kanyeta ani kononton anga ya air la do infana nege kanyeta ani kononton e Mali ni Japonais super sport ko bobo ale ni 360 sport wa France ko bobo TV5 Afrique fana ko fana babo Malika match laba oye ani Paraguay poule konnana oye jouer kalot le bisabaye ko ni jabara ni kele nunu fana be o bo tuguni nu mambe fega a ballon laje ballon tant kreve fana boxu ale nyu anda mbaro tume anfe anu ba fana ko soirée de gala jamana woro nana Mali Benin Togo Ghana Côte d'Ivoire Sénégal ulu bela jele singera fena mi ye ceinture noire championnat d'Afrique et ça odo kono kum blade no keneka mawbe se tugo na ku jorota akola tugo mina anga maw noye Fuseni Sidibe Adama Jara ana Boubacar Traoré no ba wele ko Tyson kulu koni sera ko u joro fini ko ina kosbe ngabko ballon basket boxu bulo ko nyene je kelembe ko boarama sabula mi ye kelekala kelenye ko kun jogina minute bi kononto kaseka maula famia noye jamuka mi mesige AGSM fe kalo uya ira saka fako anbal noye anbali bolo landulati ale fédération nyama ba odo tume ubolo no oye commissaire colonel Cheikh Mahamadou Cherifou Tungaraye ko ale do tumu bolo ukani émission tago nanna minsa nu koni ale enregistrement ke nanjigi soro konnana uya ira saka fako mi wale an woni ko abeto sina ko sabula kuma AGSM ale kala no kan kenen nun sigi farko ina je nyamo be saka nyafoli ka akola tugumina ni meddan sigi ulada ina fana tala ka fo bela jere sa ko awni chawni baraji ni ala sonama sini ana nywan soro ya kokura kiwara kura ko lu dawtulo ka amara nun keta ale kumbe shwa ko la keba jalo kiwara o boray ka fo ina ko nala sonama sogoma never ana kiwara wara nyini kana lu dawtulo ka ala ka mbosula ala ka fajiri ka ambela jere garske